Mali kunnafoni jabarani filɛbagaw bɛɛ ɲɛnguma foli tanu baw bɛɛ lajɛlen faw sigiyɔrɔ la an b'a ladɔnniya ka fɔ an dontɔla an ka micro trottoir kɔnɔna la an ka bi thème bɛ tali kɛ gouvernement kura mina sigi an ka ministre kura n'o ye Choguel Kugala Mayiga ye a y'a yira k'a fɔ mission de la CEDEAO mɔgɔ ye k'a bɛna gouvernement kura dɔ sigi d'ici le dimanche donc an bɛna don Bamako faaba kɔnɔna la walasa ka maliyɛn denw bɛɛ lajɛlen ka hakilinata dɔn ni gouvernement kura mina sigi a n'u ka laɲini ye mɔgɔ min mun ye fɛnɛ ni gouvernement ko in fɛnɛ hokumu kɔnɔna la ka ɲɛsin an ka ministre kura ma n'ale Choguel Kugala Mayiga ye an bɛɛ ka jɛ k'o su ɲɔgɔn fɛ. Ouais, moi, je suis docteur Do Sanogo, je suis médecin. Pour le gouvernement, on souhaite que ce soit un gouvernement inclusif qui va réunir tous les Maliens ensemble autour de la transition. Parce que cette transition, finalement, c'est notre dernière chance. Donc, pour ça, tout le monde, on a tous intérêt que ça marche. Que les premiers ministres fassent en sorte que ça soit un gouvernement d'ensemble pour pouvoir continuer les activités du gouvernement. Ouais. Est-ce que vous avez un dernier mot pour nos spectateurs et téléspectateurs de ce moment du Mali comme de l'extérieur du Mali? Bon, je remercie tout le monde et que tout le monde, qu'on fasse tous des bénédictions pour ce pays-là, c'est ça. Des bénédictions pour ce pays-là parce qu'il en a besoin. Merci. Merci beaucoup, docteur. Yoro Diallo, partant volontaire. Monsieur Yoro Diallo. Oui, partant volontaire. Voilà. Choguel dɔrɔn tɛ wa bɛɛ ka dɛmɛ ka tiɲɛ fɔ ni mɔgɔw dara ale la wa chose fo mɔgɔw ka da u yɛrɛ la ka tila ka da ale la chose pour que a ka se ka baara ɲuman kɛ tant que les gens trichent wa rien ne marchera. Signal ni nkalon ni dabaya ni u tɛ foyi ɲa ani tɛgɛrɛ fɔ bɛɛ k'i jogo yɛlɛma o dɔrɔn de oui. Le gouvernement sugu jumɛn kan ka sigi wasa Mali ka se ka taa ɲɛ ka bɔ ni dingɛ in kɔnɔ? Non, chose ne tɛ se ka ne ka vie ce n'est pas important dans ça bɛɛ k'i jogo yɛlɛma dɔrɔn kuma dakurunya kelen pe voilà kuma caman man ɲi que les gens travaillent sincèrement et tant qu'il y a la tricherie on tɛ taa yɔrɔ si Choguel kelen tɛ se ka ɲa o il peut pas suffire Assimi kelen tɛ se Choguel kelen tɛ se c'est l'ensemble des Maliens bɛɛ lajɛlen k'i jogo yɛlɛma tant que mɔgɔw jogo yɛlɛma c'est zéro. I ni baraji. Porte-toi bien. Ala ka hɛrɛ kɛ. Amina. Merci bien. I b'i tɔgɔ ni jamu fɔ pour que lamɛnbagaw ni lajɛbagaw se k'i dɔn. Moulay Cissé. Transiteur. D'accord. Ladilikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin nin wagati in na an ka premier ministre ma pour que a ka se ka gouvernement kura min sigi a ka se ka kɛ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ka attente ye a ka se ka Mali bɔ nin dingɛ kɔnɔ nin wagati in na? Bon, ladilikan min kɔni b'an da o y'a ye ka premier ministre n'i y'a sigi k'a ka fɛnkɛ bɛ to a bolo a k'a ka ministre choisi comme il veut. Bon, comme ça, il pourra vraiment les encadrer. Il faut encadrer tout comme il parce que ni mon ministre de EMA, quelqu'un qui en décide de toi, il a commandement de ça mais ni il mon ministre, il a commandement de coca. Il fait baraga que tout comme avec Keti. Voilà, c'est ce qu'on veut. Voilà. Donc que le président a qu'un premier ministre Aga ministre choisi comme il veut, comme ça, la balle sera dans son camp. Voilà, c'est ça. Selon vous, attentif, à Choguel il ministre choisi parmi les personnes à mourir kadawere. Maintenant, il faut nous faire M5 RFP mogolo au tike bashi gon. Ah? Ni mogolo na sugandi nous bora M5 na tike bashi o mogon. Ota bashi ama que ça soit des personnes valables. Voilà. Mais vraiment, mon corollaire nous est en tâche fait. Vraiment. Fait bora mouvement démocratique na canabla sisana en tâche fait. On le veut pas. On le veut pas du tout. Voilà. Merci beaucoup. An sɔgɔmani fɛ i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛbagaw ye nin wagati in na? Ne tɔgɔ ni jamu Cheikh Tidiane Sumunu ka bɔ Bamakɔ.
Isumunu Cheikhina Sumunu ayirala ka foko kokel kogala maygo ko shokel kogala maygo ko kamna ministre kura sigi d'ici le dimanche ayrega attention du meno au ministre kura munasi vraiment ne be ala deli ka ala fo ala barka da ka san majid na ministre kura sigi vraiment o ye ne rega shoeba de sole mariga ne ba soutenir bi ma soutenir chini vraiment faso jola don bi faso jola do chini ne be min fo atoko surasu ye u ka ato aka barake barakela de nalen fene ne jamana in jato di mɔgɔ si kana empêcher ka bara la u k'a to a ka baara kɛ a bɛ Mali dɔw k'a tɛgɛ kɔnɔ la belebele don ne yɛrɛ sɔnna n'o ye ala ka juma sira n'a k'a ka gouvernement kura sigi an bɛ ala deli ala k'o faransi kan. mais ayirala ka fɔ Choguel yɛrɛ ko ka di e kosɛbɛ dɛ ala ka kanto mais ladilikan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin a ma walasa jɔyɔrɔ min filɛ ka d'a ma ka se k'o jɔyɔrɔ fa ka ɲɛ a kana se ka bɔ maliyɛnw jigi kɔrɔ ladilikan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin a ma nin wagati in na. bolo k'a lase Choguel ma vraiment Choguel yɛrɛ ka di n ye tɛ dɛ ne bɛ Malijola de fɛ Malijola fan o fan n'i ye Malijola ye o de ko ka di ne ye sinon diɲɛ ko tɛ bi diɲɛ ko tɛ sini vraiment ne bɛ ladilikan min fɔ Choguel Kukala Mayiga ye a k'a tulo ci a k'a ɲɛ ci a k'a yira maliyɛnw na an si tɛna to yan an bɛ laban ye saya de lahara jɔ don ne min kɛ diɲɛ kɔnɔ i bɛ taa ɲininka la kelen kelen jamana kɔnɔden bɛɛ ka hakɛ bɛ a faama bɛɛ fɛ jamana kɔnɔden fɛn fɛn bɛ fiɲɛ sama k'a bila bɛɛ ka hakɛ bɛ faama ninnu bɛɛ fɛ u ko u hakili to jamana kɔnɔdenw na u ka baara kɛ tiɲɛ kan k'an tɛna laban yan dɛ an bɛ taa laban yɔrɔ min na o ye ala bolo de an ka tiɲɛ fɔ an ka jamana jɔ jamana kɔnɔden bɛɛ ka lafiya jamana kɔnɔden fɛn fɛn ka hakɛ bɛ wolo halala jamana kɔnɔ u k'a bɛɛ koroto k'a du bɛɛ ma fantan t'a la faamaya t'a la ne bɛ min fɔ a ɲɛna a ka baara kɛ tiɲɛ kan ne yɛrɛ sɔnnen don a ye cogo min na baarakɛla de ka di ne yɛrɛ k'a fɔ ko n b'a fo k'a kɛ tan ko a ko ka di o tɛ ne bɛ baarakɛla fan o fan ne b'a de fɛ o ye ne ka hakilina ye. I ni baraji. Ni wagati in na an filɛbagaw ye. Awɔ ne tɔgɔ Birama ne jamu ye Sisoko. I Sisoko a yirala k'a fɔ ko gouvernement kura bɛna sigi d'ici le dimanche inchallah Choguel Kukala Mayiga n'o y'an ka premier ministre kura ye ale y'o de kuma fɔ e yɛrɛ ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn ye gouvernement kura mana sigi ka laɲini ye jumɛn ye o gouvernement hokumu kɔnɔna la walasa dingɛ min bɛ Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ Mali ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ e ka attente yɛrɛ ye jumɛn ye gouvernement kura mana sigi. Bon alhamdulilayi rabil alamina an ye caman fɔ Mali ko in na an ye caman ye an ye kumakan caman bila médiaw la u y'o bɔ an y'u ye bon an bɛ min nɔfɛ Choguel a ye dɔ kɛ gouvernement na a bɛ Mali ko cogo dɔn a bɛ jamana in cogo dɔn sabula a k'a kɛ de sorte que mɔgɔ min bɛ sigi ne mɔgɔ ladiri don hɔrɔnya b'a la danbe b'a la a bɛ faso in fɛ min y'an ka ko gɛlɛma an tɛ jamana in de fɛ o de ye problème ye donc ministre minnu bɛna sigi u k'a yira k'a fɔ an bɛ an faso fɛ an bɛ fɛ faso ka taa ɲɛ an poche kɔnɔna tɛ dɛ an ɲɛ bɛ Mali de la fo an ka bɔ dingɛ in kɔnɔ o tɛ kɛ n'olu yɛrɛ ka kɛwale ɲumanw tɛ u ka baara k'a kɛcogo la sentiment tɛ yen nin ye karisa ye o tɛ yen nin ye karisa ye o tɛ yen u ka mɔgɔ jɔnjɔn ta mɔgɔ ladiri k'a bila poste la u ka baara kɛ pour que jamana in ka bɔ dingɛ kɔnɔ kɔntɛ tant que an bɛ tango la tan nin ye karisa ye nin ye karisa ye an tɛ avancer donc u k'a lajɛ chaque fois ko aw ɲɛ yɛlɛ aw ɲɛ yɛlɛ u ɲɛ yɛlɛlen don dɛ mais banbagaciya de bɛ yen banbagaciya de bɛ yen dɛ an bɛ k'an ban kuma la u b'a fɔ ko dɔgɔyamali tɛ dɛ n tɛ maa si dɔgɔya n tɛ ala deli ka maa si dɔgɔya parce que o t'an danbe ye jamana in danbe t'o ye dɛ jamana in danbe sigi ka kuma ye a ka bɛn ko la a ka ko yira ɲɔgɔn na ka sɔrɔ mankan tɛ mais Choguel bɛna gouvernement min sigi a k'a jija ala ye a kira ye minnu bɛ jamana in fɛ jamana hinɛ bɛ maa min na jamana kɔnɔdenw hinɛ bɛ maa min na maa min b'a danbe dɔn k'a bɔkolo dɔn k'a fɔ ko jamana in ne yɛrɛ ta don n halala don n'a kɛra fɛn fɛn n b'a kɔnɔ n yɛrɛ halala don a peut être tɛmɛ n kan a ko mɔgɔ ɲini k'o suganti k'o sigi ka tila ka kangari gɛlɛn da u ye i y'a dun i b'a sara hali n'a kɛra tama ye i b'a sara mais tant que an ma taa nin taabolo kan jamana in lafiya tɛ na ka sentiment bɔ yen ka baara k'a kɛcogo la l'homme qu'il faut à la place qu'il faut an y'o kɛ a mɛnna mais a tɛ ka kɛ mais n'a kɛra bi an bɛ lafiya donc an b'o de ɲini u fɛ Choguel a k'a ɲɛ yɛlɛ halisa a bɛ gouvernement in dɔn dɛ a bɛ jamana in dɔn a ye baara caman kɛ jamana in kɔnɔ an bɔra ka kɛwalew caman kalama
adamaden kɛra togo togo jugo b'i la adamaden kɛra togo togo défaut b'i la donc an b'o bila kɛrɛfɛ mais ala a kɛ a ye ɲɛmɔgɔya sugandi k'a d'a ma a k'a jɔ a jɔyɔrɔ la a k'a jija Mali ka bɔ dingɛ kɔnɔ kɔntɛ denmisɛnninw filɛ u bɛɛ sɛgɛnnen don an bɛɛ sɛgɛnnen don an y'an ka denmisɛnninya kɛ degun kɔnɔ an bɛ ka kɔrɔbaya dɔɔni dɔɔni an bɛ degun kɔnɔ minnu bɛna an kɔfɛ u bɛ degun kɔnɔ donc ɲɛmɔgɔya dir'olu minnu ma u k'a lajɛ k'a walanwalan sisan minnu bɛna kɔfɛ u ka se ka Mali minɛ u bolo fila la u ka se ka baara kɛ baara min bɛ jamana in na avancer donc an bɛ Ala deli ka kira deli jamana in yarabi an bɛ Ala k'a bɔ dingɛ kɔnɔ jamana in Ala k'a bɔ dingɛ kɔnɔ a ta fanga Ala k'a d'u ma Ala k'u don fantanw kalodibi la k'u don faamaw kalodibi la Ala k'u sigi u yɛrɛ kunsigiw suma la Ala k'a kɛ hɛrɛ ye sugɛ la a bɛna baara min daminɛ an bɛ dugawu kɛ halisa Ala k'a sinsin a bolo Ala k'a sabati a bolo jamana ko de don yarabi an n'a y'a sigi a dusukun na n bɛ n faso fɛ walahi bilahi jamana in bɛ taa ɲɛ an b'o de deli Ala fɛ a ka sabati a dusukun na ka jamana in hinɛ don a la ka jamana in kanu don a la a n'a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen an b'o ɲini Ala fɛ k'o ɲini kira fɛ Ala k'o sabati a dusukun na Mamadu kanu kama bidon barika kama sallallahu alaihi aba i Sisoko ni baraji kuma ɲɛna Mali kunnafoni jabarani filɛbagaw aw tulo n'aw ɲɛ donna gasikɛ kɛra nin de ka d'aw ma fɔ aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ k'aw k'an bɛn ni ɲɔgɔnna reportage wɛrɛ la mais d'ici là an bɛ dugawu de kɛ Ala ka Mali ta fanga n'a ta barika di Asimi Goita ma a n'a ka premier ministre kura n'o ye Choguel Kogala Mayiga ye Ala ka Mali in bɔ ni dingɛ jugu in kɔnɔ aw k'an bɛn ɲɔgɔnna wɛrɛ